mana wuli ko gɔnbɛlɛ ye jina ye min mana wuli ko gɔnbɛlɛ ye subaga ye saraka juguw bi bɔ o kunsigiw bi tigɛ o farigolow ti to dɔ fari bi fi dɔ fari bi gbɛ mulo bi nani o ye Alimata Ouattara ye furakɛlila ye ka bɔ do dɔgɔtɔrɔso ra fɛn min b'a kɛ farigolo bi kɛ finman ye u b'a wele ko mélanine ale lo manqué bɛɛ soit a bɛ yen mais a man ca voilà donc a tigi farila ti fin voilà kunsigi fana bi gbɛ yɔrɔ siaman na o bɛ gɔnbɛlɛ filɛ ni ɲɛjugu ye fo ka na o nɛgɛ bɔ o yɛrɛ ra Alima Traoré siaman y'a kora dɔw yɛrɛ wele k'a bɛ sanni k'i fɛ a b'i fɛ ka sanni k'i fɛ mais a bɛ siran ka maga i bolo la yɛrɛ a wari d'i ma a tɛ fɛ wari in yɛrɛ ka maga ale bolo yɛrɛ ka maga i bolo la o bɛɛ b'a ra dɔw fana bɛ yen n'o ka saraka fɛnw sɔrɔ u bɛna d'an ma depuis an n'u ka dɔgɔ an n'u fakɛ kun tɛ sɔn an n'u ka saraka minɛ donc an tɛ mɔgɔw ka saraka minɛ fo sisan tuma dɔw la n'i taara ko kɛyɔrɔ la ten i bɛ gɛrɛ ka gɛrɛ fo ka t'i bila fo dakun na i taara dɔw yɛrɛ t'i fɛ ka dumuni kɛ n'i ye hali tuma dɔw an taara walimakɛ dɔ la bɛ fo o ye dumuni bɔ ka na mɔgɔ fila nin olu y'o kɔ don n'o ka dumuni ye ka gɛrɛ na min ka jugu a bɛɛ ye o ye muso ni denmisɛnw ta ye Kadi Kulibali b'a fɔ an ye gɔnbɛlɛ wolobaga bɛ sɛgɛn min na hali ekɔliso la ekɔlidenw b'a kunna sako bɔ ka fili o b'a daraba to k'a bila ka sira dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko gɔmnɛ tɛ bo kɛ jumalon lon dɔ yɛrɛ ne n'a facɛ ye ɲɔgɔn ta an taara dugu kɔnɔ an cɛ bɛɛ ma donc cɛ taara to cɛ ka sɔkɔ an n'u nɔfɛ ka boli an n'u kɔ a tun bɔ n'o kojugukɛla ma kɛ a bɔ n'o kojugukɛla ma ko gɔmnɛ kunsigi ko n'i y'a kunsigi sɔrɔ k'i bi nafolo sɔrɔ an delila ka taa n'a ye kunkɔfɛyɔrɔ la kunkɔfɛla y'a fɔ ko n'an donna ten den ye kunkɔfɛyɔrɔ ko n'an bɔra ko bɛna ale ɲagami ko den kunsigi ka kɛ funumamuso ye ka furu sɔrɔ diyara o ye man di san 48 tɛmɛni kɔ Alima Traoré ɲɛ mɛnna sira kan wa a tulo donna kuma caman na dɔw b'a fɔ ko kana ta ko taa muso wɛrɛ furu k'i tɛ muso finman yala ka furu wa k'e bɛ taa gɔnbɛlɛ de furu k'o tɛ se ka fɔ o ɲɛ k'an bɛ mɛnɛ su fɛ ko ka bɔ ko kuma dɔw yɛrɛ k'an b'an yɛrɛ kɛ sa ye ka bɔ ka taa yala ka tila ka sigi dugu bɛ kɛ k'an bɛ sɔrɔ ka na la an cɛ kɔrɔ bɛɛ bɛ fɔ an ma an kɔni b'a la bolo an tɛ bolo jugu kan ne kɔni ma cɛ sɔrɔ ka furu fɔlɔ den kɔni bɛ n fɛ mais den fakɛ don den fakɛ ale ma sɔn furu ko la mɔgɔ mana bɔ min na fɔnɔ bali o labanko ye baara ye Ramata Sanu b'o degu sugu kɔnɔ ne ni sotigi ma lɔn ni fɛn min kɛra ne y'i kɔnɔya 5 le sɔrɔ n'a ye kɔnɔya 2 nin kɔni tɛmɛna donc min nana tugu ale kɔni ale kɛra den gɛɛma ye fana ale lo b'i sen ka tan den ni kalo 7 ma lɔn ni fɛn min kɛra donc a ko ma ko ni b'a fɛ ko ale ka ne madimi ko n ka to ale ka lu kɔnɔ ko ni n t'a fɛ ka madimi ko n ka bɔ ale ka lu kɔnɔ donc ne fana siranyana nin donc ne ye n ka minɛn cɛ ka taa n ka so ka sɔrɔ ni o tɛ golo kelen ye nin y'a san 17 ye ni Safi ale ni Isa Kulibali bi furu kɔnɔ wa lafiya b'o sigida ra san 17 nin hali lon kelen ni yɛrɛ ma nɛni kuma ti k'an bolo kɔrɔta k'a bɔ parce que fɛn bɛɛ ye muɲu de ye mɔgɔ kɔni tɛ se ka kɛ lon dɔ ni ma dimi muso kɔrɔ mais ni b'a filɛ mɔgɔ min don i b'i banba k'a mara ka ɲɛ kana ta dimi ma ka ko dɔ kɛra ni kɔni yolo ni n'ale filɛ hali ni dimi jogo jogo ni ko caman miiri n ti basi don a ra ni Safiyatu n'a sotigi cɛla kanu tun tɛ a tun tɛ sigi ni furu ra san 7 ne y'a kɛ village cɛ tun fɛ ni bɛ gbata sini ɲɔgɔn bɔ ka taa contrat kɛ ka nansɔngɔ yara i cɛ tun taara mun ale taara sanubɔyɔrɔ la cɛ kɔrɔkɛ ka muso an tun bɛ bila ɲɔgɔn na donc ka muso ninnu ka minɛn ko fan fɛ n yɛrɛ nana kɛ o ye minɛn bɛɛ bɔsi na k'u ka daga bɛɛ bɔsi ni Isa Kulibali fana tun b'a tulo filan gɛrɛfɛ kumaw na ni furu ni tun tɛ latigɛ ko gɔmlɛre ko ni sugu kora ko yan bi yeri kɛ ɲɛnama ka ɲɛ ko i taara ɲafitɔ furu ko minnu yɛrɛ ɲa bi yeri kɛ olu yɛrɛ ma ɲɛnabɔ kuma ti ɲafitɔ ko i ka baara bɛna se ka to ka kɛ ayi ko nin yɛrɛ ko n'a ma taa kunsigi sanze est ce que ko mɔgɔ bɛ se ka nin furu ko mɔgɔ yɛrɛ bɛ siran nin ɲa ko ne ye cɛ ye dɛ ni ko baasi t'a la n ko ni Ala ye sɔnni fɛn min ye nin i b'a minɛ ni bolo fila ye an minnu filɛ nin ɲɔgɔn fɛ ten ni dɔw ko ma gɔnbɛlɛ dɔw ko ma funuma ni tɔgɔ na sugu bɛɛ bɛ fɔ o ma fɛnw tɛ adamadenw lo ninnu tɛ foyi ɲinina anw fɛ an ka an ma gɛrɛ o ra ka bolodi ɲɔgɔnman kɛ ni ɲɔgɔn ye ka furu ni ɲɔgɔn ye ka denw sɔrɔ ni ɲɔgɔn ye
den minnu bɛna se ka taa ekɔliw la ɲasuma na ni tun diya sanu kumakan ye ka bɔ vewa banbara la Bobo Julaso.